Bi ambe alamsa dona November kalo kile tan kelen an balima o bisimila malachuka don kibaru keneka bi kibara munun bambulo kada kulo kan o de tarata do November kalo kile duru ayere la ka foko Mali finitigi nyamko koni chama ulu koni sera keneka Mali chama bolo fe aleni Mali koroyan fan koni fe hakila jigina telendo November kalo kile nani jamana nyamo ale koni bora kapma jamana de koni ka sababu ke finitigu wala jugum koni tara ka ulu koni segere do November kalo kile folo endeliman jamana nyamoko ale koni ka okuma okona la aya yere ka fako don temele ngonna ale ni infinity nyamoko ba okoni mala ka fako ukon bena yele mado okon do e jugu koni kelel ukum konna la ayere la ka fako infinity nyamoko bado ulu koni sera Mali chamacha bulu fe ale ni akoroyan fan koni fe ayere la ka fako dona nata okonna ko infinity nyamoko ba munun koni inflene ni yoron nun konna tanto ko ulu koni debna bla kele koni nyama wala sa jogamna dankar bisika ke jatike wale tabagaw konna ko wa fene ni ta bane ko finintigi nyamgo wera ulu kon fene be labena kase kata ni yoro ko fale nun kon fene la wala sa la kana o kon be se ka sabati malikono finintigi nyamgo ba munun kon tara ire la khafo ko general fla ale ni chef d'état major do ko ulu kon ne sera ifalo kibara were mbamolo kada okulo ka ode almay jamana wala sa ka malikoni deme kelela ale ni kase ka benin kelia koni sabati oye dollar million fla ale ni wa mugani doni ko kon di Mali jamana ma ni obebe sefa wari milliard kelen ale ni million kemefla ale ni biduru ni doma koni ndemem koni len flene malmanie ko o koni mena ke sababu e kidal ale koni pankuru jigiyoro o bise ka glan croye chukayamna wala sa noya ba kon bise ka do fenchaman koni tagalla kidal kerengerene ala finintigu ulu koni ka bara koni ukum konnala o tamelen ko boyin fene koni ndemem koni mena ke sababu e mopti koni fene marala ko brigade de gendarmerie fla koni fene be no ni ulu koni be kerengerene ala munya ale ni somadugu ko ka seka yelema koni fene do ulu koni ka bara utakabulu la ni o kololo koni fene be se gawo ale koni gendarme soma ko wa fene demen koni mina ke sababu ye fene ni ga do fara Mali finitigi ulu koni ka fanga kan kerengere ni ala wala sa jogamna Mali fantan nani koni fene be se ka ke uga mara kono jogamna wala sa finitigi koni me se ga la kana sabati ni yoro ko fale nun koni fene bela kibara wera mun bambulo kada kulo kan ode Mali finitigi nyomo do ulu koni takara u nyeda endeliman ale finitigi munu koni jokina uluka gawo koni kan ena arabado November kalo kile woro kibara munu sera ma ulu koni ayire ka foko general wahun kone ko ale koni finitigi nyamo wero ko ulu koni takara gawo o koni kan ena ni kata unyada endelman finitigi jokile nunu koni kan ko o lajali koni semfe finitigi nyamo ba nunu koni finitigi jokile nunu koni fo kosobe uga faso de nyumana ni ka klaka no da koni ke uye wa fene uya layduta uye ko ukontina fama ulajali yere koni fene ma koni bara munun koni flene nunu koni bebe do Mali ben alena kelea o koni ukum koni ne konala kerengere ne ala finitigi ulu koni ni nyogonche kuna funi kunjela kibara were mambulo kada ukulo kan ore France ministre mu koni ka baranya shilendo kele ko ma ni o koni sera en fait Mali kono yanno endelman ale koni finitigi keleli koni kofe Franci ale koni ministre mu koni ka baranya shilendo kele kuma o koni ya yire ka foko samba fla ale ni mugan koni konala ko kele bolo kurado koni menale Mali koni konala wala sa ka seka Mali finitiku koni deme jatege wale tabaga ulu koni kelella ni kele boro kuran yere koni fene to ko takuba ni o koni ye bamuru de to tamashekana ale koni ya yire ka foko ni kele bolo kuran koni bina ke nanzara jamana ulu koni chama koni ka finitiku de ko kerengere ala munun koni ka bara bena wala juguta bagaw koni kelelima ko ga ambe wakati mne go sisa woni kele boro kurayen ko ala be koni be dugula folo ko ga daka ko ali nanzara jamana munu yere koni fene sona ku ga mu ko koni ndo ala ko ulu koni fene be to ko doni te folo ko ga nin kele bolo kurayen ala be koni be kan ka sabati ni ga beni stamba fla ale ni mugan koni damne ko ye ko otuma koni na ko nyefol be se ka ke mo ye akan ko ni kele bolo kurayen koni mogo ko ubena le folo kerengerene ala mallela ko kana Mali finitigu koni deme wala jigu tabagaw koni kelella koni uklala ola ko France kele bolo ni oye barkani ko o koni ka barabe se jamana were munun koni fenema ko ube unyeshin ulu koni fenema ambal ma oni kibaran nup mambolo kada kulo ka aniche aka kulo majola ako ambe anyogana were